Yusu k'i fo k'i waleɲuman dɔn i kɔnɛ a marhaba bajanaba b'an bilasira don o don i k'a dɔn dɔnkili a ti kɔrɔ a kɔrɔ ka di a n'a kɔrɔ don Yusu dɔnkili ni ne b'a a diya maa la Yusu Tarawele k'i fo k'i waleɲuman dɔn marhabani lamɛnbaa jɛkulu filɛbaa jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yan ye Renouveau TV yan ye Renouveau FM ye i k'a dɔn ani an mɔnɔbɔ radio minnu bɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ tiɲɛ an n'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an turukala sirimɛ ɲɔgɔn na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn olu fana b'an ka kumakan ta k'a mɔnɔbɔ tiɲɛ maa minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ yan télévision fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na maa minnu fana bɛ jamana kɔ kan n'u bɛ an lajɛ ayiwa n'u bɛ tile wala an n'a fɔ k'u ni tile n'u bɛ waati wɛrɛ la an n'u fo o waati wɛrɛ la ayiwa u sigiyɔrɔ la min b'a to u bɛ se ka nafa cogo min na u ka jamana kunnafoni ka se k'a mɛn Yusu baara in i k'a dɔn jɛ ka baara don fɛn min anw ni techniciens de bɛ k'a ko ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ anw kumakan a n'an ja ta ka jira maaw la k'a dɔn fɛn min ye Usumani Togo a b'o kofɔ a bɛ Fuseni Daw kofɔ a bɛ Bouakari Jara Badi kofɔ a bɛ Pierre Dako kofɔ n'o ye n yɛrɛ fatɔama ye ninnu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ nɛgɛw la anw bɛ se ka lafiya cogo min na ɲɛmaayaso fɛn min ye Zakariya Fɔnba i k'a dɔn ka tɛmɛ yɔrɔ kɔlɔsibaa fɛ n'a bɛ Sangare kofɔ ani anw ka secrétaire belebeleba n'o bɛ Awa Keyita kofɔ an b'a fo ni k'a waleɲuman dɔn Yusu gafew bɔn bɛ ka caya a bɛ sɛbɛn i k'a dɔn français de la anw ka ca ye ni k'a yɛlɛma bamanankan la Yusu an tɛna ko bila dagirida la o tumana an bɛ kuma farikolo la ko k'a jɛ k'a k'a mɛnbaw sago ye k'a fɔbaw to a ja a banna bisimila n kɔrɔ m'an dɔn k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a f'i ɲɛna o ko awɔ min ye Segukaw ka kɛnɛ baasi t'u la Katikaw ka kɛnɛ baasi t'u la n bɛna fɔ ko Moro Katikaw sen ti bilen sisan sa bɛ kana sisan poussière ti wuli i da sera yiri de ma sisan ɲinɛ ni tilema bɔra k'a ngalanga ayiwa o y'a sɔrɔ goudron t'an fɛ yen dɛ goudron bɛ sisan an bɛna taxi la sami in fana kɛn bɛ ka dɔ bɔ senbilen in na sa o fana tiɲɛ nka n'a donna bɔgɔji la a bɛ bilen ayiwa ka Katikaw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na Yusu y'an burankɛ mankan ye bisimila awɔ a bɛ ɲɛ diɲɛ bɛ taa ne a bɛ ɲɛ o n'u y'u ta sɔrɔ ka ban dɔrɔn u kɔ don ne bisimila an dɔn k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma a tɛna kɛ basi ye k'a tɛna bi dɛsɛ ngana fila kɛnɛ kelen kan o tɛ kɛ kɛnɛ lankolon ye bisimila o tuma k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka lamɛnbaa ni filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko nin ye kunnafoni a daminɛnen an dɔn gale m'o d'i ma baasi tɛ Yusu Tarawele n'i ye gale di an b'a minɛ Yusu fɛn min ye jamana ye an b'an to a nɔfɛ fɛn min ye cɛkunba minnu bɛ jamana in kɔnɔ ka se ka jamana in baara an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye janko samiyɛ in na cikɛlaw an b'u fo dantɛ foli min na ne bɛ n keleku ni ye n keleku min sɛbɛn da an ko min ma ko 22 septembre yɛrɛma hɔrɔnya don 22 septembre ale fana kɛmɛ ka fasɛri min kɛ fɛn min ye kunnafonidiso min n'a bɛ Burkina Faso n'u k'a ma ko wagati sera i k'a dɔn ale ni minisiri Lamini Seydou Tarawele u ye kuma falen kɛ nansarakan n ko ma ko interview a bɛ tali kɛ an ka jamana kuranko a n'a dugu jukɔrɔ nafoloko bɛɛ lajɛlen kan Lamini Seydou Tarawele ni dɔw k'a ma ko Ba Lamini i k'a dɔn a ka kumaw a basigira kosɛbɛ fɛn min ye wagati sera maaw ye u y'a ɲininka fɛn caman na o wɛrɛ kɛra lajɛ dɔ senfɛ lajɛ min n'an b'a fɔ ma ko comité régional pilotage n'a bɛ basigi kofɔ Libita ko gourma jamana kɔnɔna la fɛn min ye lajɛ in ye a kɛra Burkina Faso o lajɛ de senfɛ fɛn min ye wagati sera maaw ye u sera minisiri ma ne k'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka Lamini Seydou Tarawele ale min ye minisiri ye Mali la yan n'a ɲɛsin bɛ an ka kuranko ni jiko ka taa se dugu jukɔrɔ nafoloko ma wagati sera maaw u ye ɲininkali fɔlɔ min k'a la o y'a jira k'a fɔ Mali kuranko k'a bɛ da an ka jumɛn na Lamini Seydou Tarawele Ba Lamini a ye jaabi ɲuman caman di a ko olu bɛ na nin yɔrɔ in na waati min na ka na baara kɛ baarakɛyɔrɔ na u nana sɔrɔ gɛlɛyaba bɛ kuranko la sabu n'i y'a ta k'a lajɛ juru a bɛ énergie la kosɛbɛ miliyari 200 ɲɔgɔn na i k'a dɔn o tɛ wari fitinin ye ni juru dun bɛ cakɛyɔrɔ la fɛn min ye gɛlɛya o b'a ka tɛ se ka firifiri ayiwa cakɛyɔrɔ taama ngɔnɔ ma a bɛ kɛ sababu ye degun caman o bɛ na o yɛrɛ kɔlɔlɔw kɛra kurantigɛbaw ani fɛn caman ye o kumana olu nana olu ye jateminɛ kɛ nin ko in a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di mɔgɔ mago bɛ jumɛn na teliya la an ko ma ko solution à court terme o ka se ka kɛ ani fɛn min ye waati kuntalajan baara minnu bɛ se ka kɛ Lamini i k'a dɔn k'u y'u kɛ o baaraw kan fɛn min ye kuran yɛrɛ a bɛ se ka maaw labɔ cogo min na
o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛɛrɛ minnu sigi bɛ sen ka se ka Mali yɛrɛ ayiwa ka kolosuma fɛn min b'a to an ka kuranko olu bɛ ɲɛnabɔ cogo min na fɛn min ye Lamini ye a ye jaabi fana kɛ a ko fɛn min ye kuranko ye waasa ka se ka ɲɛnabɔ k'u ye fɛɛrɛ belebeleba fila sigi sen kan o fɛɛrɛ y'a fɔ cogo min na waati kuntala suru kɔnɔ teliya la mɔgɔ mago bɛ mina k'o di joona o tɛ dɔwɛrɛ min ye kuran ye a ka se ka maaw labɔ ayiwa gɛlɛyamisɛnnin minnu bɛ olu ka furan ka bɔ yen waasa mɔgɔw ka se ka kuran sɔrɔ u yɛrɛ kɔrɔ ayiwa o gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ kun ye min ye taji min bɛ kɛ i ka dɔn groupe électrogène n k'a fɔ groupe belebelebaden ninnu na ayiwa n'u kɔni bɛ kuran de di i b'a ye k'a fɔ o taji ko gɛlɛya tun bɛ o la sabu ka d'a kan maa min bɛ taji feere u ma i ka dɔn kun ye maa kelen ye an ko ma ko monopole a fɛn bɛɛ lajɛlen tun b'o bolo ni ko bɛɛ tora maa kelen bolo n'o dɛsɛra don min a tɛ firi a bɛ firi o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ o ko o ka lajɛ fɛn min ye minɛn dɔw fana olu sɛbɛkɔrɔ kɔrɔlen don o fana ko ka ɲɛnabɔ joona min b'a to maaninfinw olu bɛ se ka wasa waati kuntalajan to o baaraw olu fana bɛ sen na a y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ min ye ayiwa tajiko la o lakana o ka se ka kɛ min kɔni ye i k'a dɔn cakɛdaba dɔ tun bɛ yen a tun bɛ di o de ma fɛn min ye ale kelen de kun don n nana jateminɛ sisan an ko ma ko appel d'offre ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ se k'a baara kɛ o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye maa kelen kɔni bɛ i k'a dɔn a dir'o ma ka tila ka maa filanan bila kɛrɛfɛ an ko ma ko suppléant o fana a bɛ d'e ma e de bɛ na n'a ye nka ni e dɛsɛra bɛɛ nin b'a ta n'o kɛra i ka dɔn tajiko a gɛlɛya a bɛ ban pewu fɛn min fana ye i ka dɔn fɛɛrɛ dɔw ye fɛɛrɛ caman bɛ i ka dɔn olu sigira sen kan o fɛɛrɛ dɔw tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye waati ko o fana gɛlɛya bɛɛ tiɲɛ don taji o bɛ se ka sɔrɔ tiɲɛ don wari bɛ se ka sɔrɔ nka waati i ka dɔn o koro man di kosɛbɛ ni dun i bɛ baarabaw kɛ i ka dɔn i bɛ waati ta o waati kɔnɔna la maa caman t'o faamu nka ni waati sera a laban na fɛn min kɔni ye mɔgɔ b'a ye k'a fɔ baara a tɔnɔ bɔra n'i ye baara daminɛ yɔrɔnin kelen Yusu a nafa a bɔ man di i ka dɔn tile kelen i ka dɔn a ye cogo wɛrɛ fɔ cogo sabanan o ye min o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'anw ka kuranko ta k'a lajɛ an yɛrɛ bɛ dɔ bɔ an fɛ yan an bɛ dɔ fana bɔ i ka dɔn Kodowarikaw fɛ yen n'i dun y'a lajɛ ayiwa fɛn min ye ɲinɛ yɛrɛ sa ye i ka dɔn ayiwa sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya Kodowari yɛrɛ bolo sabu ka d'a ka gɛlɛya mankanni kun bɛ olu kan ni Kodowarikaw k'u ye sigikafɔw kɛ nka waati min na Kodowari nana gɛlɛya sɔrɔ o gɛlɛya fana o kɔlɔlɔ fana o yɛlɛla anw kan kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔw olu fana bɛ sen na an ko ma ko centrale belebeleba ayiwa miliyari 100 ɲɔgɔn na ka se k'o baaraw kɛ fɛn min kɔni ye i ka dɔn san nata ye san 2022 février waati o y'a sɔrɔ baara banna a banna Ala k'o kɛ n'i dun ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa kuranko bɛɛ lajɛlen mago b'a la ka se ka maaninfinw lafiya kuranko la a baara a tɛ taa wulikajɔ caman kɔ a y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye waati kuntalajanw ye fɛɛrɛ caman olu sigi bɛ sen kan nanzara ko ma ko investissement n'i b'a fɛ cakɛda belebeleba a ka yiriwa o fana i bɛ dayɛlɛ fɛn min ye magobatigiw ye ani wari camantigiw olu bɛna ka na don a la ayiwa ka sariyaw bɛɛ lajɛlen dafa min b'a to baara a bɛ se ka kurakuraya cogo min na fɛn min ye kuran sɔngɔ ye n'i k'i b'o yɛlɛ bi o bɛna digi sigidalamaw la kuran sɔngɔ don a jiginni a tɛ taa baarabaw kɔ baarabaw dun fɔ nafolobatigiw de ka na i ka dɔn sariya kɔnɔna la i ka dɔn k'an ka min kɛ an'anw k'an ka min sɔrɔ ka bɛn kɛ o kan min b'a to kuranko ayiwa a bɛ se ka nɔgɔya an fɛ cogo min na fɛn min ye kuran bɔyɔrɔ caman fana k'a bolofara caya fɛn min ye tile ye k'a bayɛlɛma kɛ kuran ye ani ayiwa fɛɛrɛ caman bɛ yen n'o bɛ barasiw kofɔ ayiwa k'o fara gurupuw ta kan ka fara i k'a dɔn tulukalasiri fana kan n'o ye ani jamana minnu tulukala siri bɛ ɲɔgɔn na walima n'o baaraw bɛna kɛ ayiwa kuranko la o ka se ka an nafa kosɛbɛ n'i dun y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'u ye contrat belebeleba fila u y'o tigɛnɛw bila fɛn min ye mégawati 300 i k'a dɔn o bɛn'o cari min kɔni b'a to de ayiwa lafiya bɛ kɛ an ko min ma ko partenariat public privé n'a bɛ forobaca ani kɛnyɛrɛye olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara ninnu kɛ barasi minnu fana bɛ an fɛ yan n'olu bɛ se ka kuran fana bɔ olu bɛɛ lajɛlen kurakuraya min kɔni b'a to faranga ka fara faranga kan min b'a to malidenw u bɛ se ka lafiya cogo min na n'i dun ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ lafiya bɛ kɛ i ka dɔn kuran sɔngɔ a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ fɛn min ye kuranko ye a ko baara caman de bolo d'an bɛ baara minnu bolodali ayiwa n'a kun cɛra don o don ko maaninfin olu bɛ lafiya Yusu fɛn min ye Lamini Seydou Tarawele a y'a jira k'a fɔ interconnexion ko sɔɔni ko baaraw bɛ senna ani Ginekaw an bɛna an tulukala siri ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔ Burkina fa Ghana ka tɛmɛ Burkina fɛ interconnexion fana bɛna kɛ a ko nin baaraba ninnu ni nin bɛɛ lajɛlen kɔni banna maaninfinw bɛ lafiya hali n'o y'a sɔrɔ Kodowari ta kabini san 2015 o baaraw olu bolodara nka i b'a ye k'a fɔ i ka dɔn gɛlɛyamisɛnnin tun bɛ to ka don o la nka n'a cayara a bɛ kɛ sababu ye an bɛ lafiya kosɛbɛ n'i dun y'a lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn Mali ani Burkina Faso ye ko faamuyali kɛra an ko ma ko West African Power Pole n'o de ye an k'an dɛgɛw di ɲɔgɔn ma ayiwa farafinna tile bi yan fan fɛ yan
nɔgɔya a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o baaraw olu fana caman kɛra n y'a fɔ kabi san 2015 Côte d'Ivoire ta o kɛra nka fɛn min ye ka courant fana k'a bɔ Guinée ka na ani fana min Ghana ye ka tɛmɛ Burkina Faso fɛ o baaraw olu fana bɛ sen na o tɛna mɛn bilen fɛn min ye wagati sera maaw ye u ye ɲininkali kɛ ko n'an ye courant ko bila dugujukɔrɔ nafolo ko k'o bɛ cogo di Lamini Seydou Traoré jaabi min di a bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ a bɛ maa jigi fa a y'a jira k'a fɔ fɛn min y'an ka dugujukɔrɔ nafolo ye fɛn min ye code minier ye san 2019 i k'a dɔn bɛn kɛra o kan wa n'o kɔnɔ kuma bɛɛ lajɛlen waliyara i k'a dɔn Youssou Traoré a bɛ sɔn ka fisa an ma kosɛbɛ n'i dun y'a lajɛ fɛn min ye an ka dugujukɔrɔ nafolo ye i k'a dɔn a ka ca kosɛbɛ fɛn caman bɛ an fɛ yan min kɔni b'a to an bɛ se ka lafiya an ka dugujukɔrɔ nafolo ko la i k'a dɔn Lamini Seydou Traoré a da sera o ma kosɛbɛ code minier san 2019 i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye maliden minnu fana bɛ sanuko ɲɛdɔn ka cogoba di olu ma hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don maa wɛrɛw bɛ bɔ kɔfɛ ka na disiba caman min na ka fɛn min ye seko ni dɔnko min fana bɛ an ka mɔgɔw la olu fana sen ka don a la waasa a bɛ se ka malidenw k'u sɛbɛkɔrɔ nafa cogo min na a da sera o ma kosɛbɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo Lamini Seydou Traoré a sɛbɛkɔrɔ kuma na a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn sanu o bɛ bɔ an fɛ yan kosɛbɛ ko nka sanu dama tɛ dɛ fɛn min ye nafolo caman de dasi b'an ka dugujukɔrɔ jukɔrɔ a ko pétrole bi yan wa k'a yɛrɛ ye wulikajɔw daminɛ ka cikanw di ko sɔɔni pétrole ko k'a ka kɛ tiɲɛ ye Mali la maana suna fitiri fɛ bi ha b'a lamini Youssou Traoré o tɛmɛnen kɔfɛ i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ a ko fɛn min sanu ni pétrole tɛmɛnen kɔfɛ manganèse o b'an ka dugukolo jukɔrɔ calcaire bi yan lithium bi yan calcaire yɛrɛ y'a dɔn i ka dɔn o bɛ kɛ ka ciment fana dilan a ko fɛn caman de bɛ an fɛ yan waati nataw la k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ nka a kɔni sinsin min kan a ko pétrole k'a bɛ wulikajɔ la k'a ye cikanw di min kɔni b'a to pétrole ko sɔɔni k'a ka kɛ tiɲɛ ye wagati sera ma o y'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka o kumana k'a bɛ ministre ɲɛmaaya la ayo k'a b'a fɛ ka na ni kokura jumɛnw ye ka galabu jumɛnw don i k'a dɔn ayo baarayɔrɔ la min b'a to ayo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na Lamini Seydou Traoré a ye jaabi di a y'a jira k'a fɔ olu na kun dɔwɛrɛ tɛ kab'ale kɔni nana ministre ɲɛmaaya la a b'a fɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo ka taa se an ka kuranko ma maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na ani jiko k'u ka baara ye o de ye a ko y a pas de baguette magique ko baara tɛ jinɛ mɔriya tɛ k'a fɔ min na nin kɛ ayiwa ka mɔgɔw ɲɛnamini k'o tɛ ko ni baara nana i b'i kɛ baara de kan ka baara jateminɛ n bɛna mun ni mun de don a da fɛ n b'a kɛ cogo n'i y'o fɛɛrɛw ci i bɛ sɔrɔ k'a cogo ɲini o ma pétrole in ka jan yan n ko a bɛ se ka ɲɛfɔ wa laban ma kɛ mɔni na Lamini Seydou Traoré a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn olu kɔni ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye maliden bɛ se ka lafiya cogo min na ani bɛn ni kelenya bɛ se ka na Mali kɔnɔ sabu ni bɛn ni keleyanden a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o kumana nin baaraba minnu bolo d'an bɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni banna waati min na i b'a ye k'a fɔ an ka kuranko n'an ka jiko ka taa se an ka dugujukɔrɔ nafoloko ma k'a bɛ kɛ wasa ye maliden bɛɛ ma fɛn min ye Lamini Seydou Traoré a ye nin kumakan ninnu de fɔ kunnafonidiso la an ko mako wagati sera Burkinakaw fɛ yen fɛn min ye 22 septembre ye ale fana segira o kelen kan bisimila Antoine k'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n'o min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye le challenger ale kumanen don ministre de l'économie et des finances k'a ye wulikajɔ daminɛ min ye an ka min ye jamana sɔrɔ a kurukara a n'a sɔrɔ a bolo sɔrɔ min ye jateden minnu n'olu sigilen don ɲɔgɔn kan ni a ka dɔn o ye séance arbitrage politique du budget de l'état 2022 min ye a ka dɔn Alfuseni Sanu ni min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ a ka dɔn a bɛ waatinin bɔ a kɔni kɛlen bɛ ka nin wulikajɔ kɛ ka jatedenw sigi ɲɔgɔn kan min ye direction générale du budget n'o tɛmɛna ka bɔ yen arbitrage technique o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye direction générale du budget n'o tɛmɛna ka bɔ yen direction nationale de planification et de développement direction centrale minnu bɛ yen ni aw ka dɔn min bɛ yen n'olu kɔni nziri bɛ aw ka dɔn ni ministre so la ani ka dɔn an ka jamana aw ka dɔn a jɔsenw n'o y'an ka institution ye i ka dɔn a taara ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen aw sira labɔ o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn ani an ka maa ɲɛmaa minnu bɛ yen ni aw ka dɔn olu kan ka wulikajɔ kɛ nin ko la o de kɔnɔna na science de l'arbitrage budget politique d'État i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Alfuseni Sanu a ka dɔn a wulikajɔ a kɛra ɲɛguwan ani ka dɔn baara suguya bɛɛ lajɛlen walasa ko bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na a bɛna ta Antoine ko kɔni sigira ɲɔgɔn kan min ye a ye jatedenw sigi ɲɔgɔn kan a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen kɛlen a ka dɔn a nana ka na bɔ ni min ye a ka dɔn o n'a da a ka dɔn jamana ɲɛmaw olu tulo kan min ye a ka dɔn Alfuseni Sanu
kanu ye ni min filɛ n'o ye aw ka dɔ fɛn min bɛ yen n'o ye séance de l'arbitrage politique du budget 2022 ko i k'a dɔn awa min ye n'a tɛmɛna nin ɲɔgɔn in na a na wuli ka jɔ kɛ ni ka taa an ka jamana cakɛyɔrɔbaw la o jamana cakɛyɔrɔbaw an dɔn aw k'a dɔn a bɛ n'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra k'a sɛnsɛn a bɛ bila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye aw k'a dɔn primature o y'a sɔrɔ a tɛmɛna jamana ɲɛma o y'i ɲɛ d'a kan o y'a lajɛ o ye fɛsɛfɛsɛli kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ taa ministère la cour suprême cour constitutionnelle haute cour de justice Andar Omat Magaboy, au Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique, social et culturel, médiateur de la République, Direction générale de la sécurité d'État, Commissariat à la sécurité alimentaire, Commission nationale, légale action aux médias d'État, Cellule nationale de traitement des informations financières. Autorité protection des données à caractère personnel, mis au cadre office central de lutte contre l'enrichissement, l'enrichissement illicite, bureau du vérificateur général, haute autorité de la communication, communication nationale des droits de l'homme, commission nationale des droits de l'homme, délégué général des élections, autorité et régulation des marchés publics, ano temana kabwe, anikado awami service public munu be ani awkado mali gouverneur munu be région konona fo kana se Bago district ma anton awkado akalongo bara bele jeleke mi ambale ni bank mondial ni nyanje mi ikado bank mondial aka awkado la sigide mi be no Clara Ana de Souza ale fana awkado ale kura ye ale ni ministry anale awkado ani ministry nyanye ay nyanye ni minga aka ni soja ira ka fo ale kana malikono ale dilla kana malikono ngada na barata siraka minye awkado malni bank mondial che anako sugu bele jele ke siraka jeya o sira no jeyara ikado albi weto baraka nywamay ministry Alfsen Sanu maga goto bismillah murani bena ko andon bismillah wenyo gasiti la alibi mi awkado ministre de l'économie et des finances Alfsen Sanu ale ko ni aka ni soja ira ka jara ka fo muso yin anana awano Clara ka bishimla maleni bank mondial ni nyanje e ka do awasira jeledo sira ka je alibi abado ka fo awami mali jamana mi awkado ni abi barakela fe jamana mi duna ni nana ambe ko suku bele jeleke te ka bonya ani karama ko lasegima obma ka abishimla ministry wa jira ka fo ni ala sonama u ka bara nyogoya fietna ya la chosila kuma mi me ano ale de be awkado mi nye Chad ani awasaheli jamana do be ale de be olu bele jele ka ko fesa men ka to malla asigile do ya ala ka nguna ja ni Burkina bola Niger bola Chad bola nga awkado ajabala Mali ala ka nguna ja nyere maram ana yere abi Mali donde ay barake abi sandambo adilla ka barake o pana ala ka konye ami Challenger bismillah ani sabaka bwa kono Challenger anu fo femme ministre Alfsen Sanu wuli ka jo Mali se ka lafiya cogo mina warko la ali bi amana ka cakelaw bele jele fo dande fo lumina l'indicateur du renouveau ni be aleta Yusuf kunafoni amandi sabu ka be tarata kunafoni bora ka be 11h wati femme sarbaka kasara belebele akra segu sraina ay watika mando anana sabu ka daka ma binani nywana ulu bele jele kontrala mo sebe ko banana ma bisabone sabako lu kara banana unye ikaro nindo akra nyeji ado akra ni soko ya belele bay ni ala jango mako RNCC na be segu sra bay ngofo bay ka fo kar do koni uni camion do utraba soro nywana ikado akra mi ngoni ma chama ulu ni tora alla femi jamana nyama ye colonel Assimi Goita ale koni minge ko ka sanga sigi senga sanga mi anga mako de national le saba sanga ko sigi senga ko keta shiblaye kata ba maton numbele jilema unu somo bele jilema ay ta shiblaye be damne bi ikado alamsa utukalo le duru ni mini sera be ta shibla olu bi damne femi drapeau ye ay olu bi shuli ay wa anga chagada ba woro la mi ngon ba to bele jile kase ka do ka foni sokoya o be anga ko sebe femi tarata e nyafo utukalo le saba asaba ko golera ko sebe ibaye ka fo femi ngoni kar bele bado ye oni camion ben do na do nyona ditoni akira ba mako ne segute kerenge na yoro mi na mafugo zamugu na dugure mi na kira ko mako benge buku kilometre muga ane seguni nyanje
fɛn maa 41 sɛbɛn bɛ fasiri tuma min na k'olu de kun tora maa 33 i ka dɔn olu sɛbɛkɔrɔ banna kosɛbɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaa kɔni colonel Asimi Goita ale ko tile 3 sanga k'o sigi n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na k'o bɛ daminɛ bi yɛrɛ minute waati fɛn min kɔni ye tasi bila ye k'o kɛ ka ɲɛsin nka kasi o tɛmɛnen kɔfɛ hinɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko an ka ɲininkali kelen kɛ an yɛrɛ la jateminɛ jumɛnw kan ka kɛ bi na an ka saraw bɛ se ka lakana cogo min o ɲininkali o tomi kan ka kɛ fɛn min ye siraba sariyaw olu bonyani o baaraw olu kan ka daminɛ ɲinɛ kuma ni sanga bɛɛ n'a ɲɔgɔnna ko mana kɛ tile 1 tile 2 tile 4 i ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ maanifinw min ɲinɛ dɛ o fana fɛn min bɛna ni siraba kasara ye ayiwa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka se ka kisi olu ma ani fɛn min siraba sariyaw olu ka se ka bato fɛn min ye mobili bolikojugu ye o fana ka se ka dabila ani fɛn de bɛ siraba sariya ko fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka bato passage fara mobili bolila kan ani fɛn min lakanabaw ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an dɛgɛ ni ɲɔgɔn ma walasa an ka kisi nin ma ɲɔndɛ ne yɛrɛ mɛnna an ka fɛn mɛnna ma nin ɲɔgɔnna ye kasara juguyara dɛ ma ɲɔgɔnna ye dɛ an ka journaliste muso dɔ tora la kosɛbɛ ala ka hinɛ a la ala ka da yɔrɔ min na ala ka u bɛɛ lajɛlen fara silamɛ su ami a ko gɛlɛyara o an dɔn nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau an k'an kɔlɔsi min ye siraba ka duwa kosɛbɛ wa siraba a maɲi nka a bɛ se ka ɲɛ cogo di ni seri ka bolifɛn bolicogo la ani ka sariyaw bato ni m'a kɛ dandɛmɛ ko ye dandɛmɛ ko bɛ fɛn fɛn la u bɛ na ni tiɲɛni ye ɲinɛ renouveau yɛrɛ la anw ye jɛmukan sigi k'a bɛ san caman bɔ dɛ a banna siraba kunnafoni don o don sɔgɔmada fɛ Sori Bereme Jalo i k'a dɔn a bɛ annonceur ka cikanw a n'a ka ladilikan fɔ maaw ye nka an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la ayiwa an ka se ka kisi n'a ɲɔgɔnna ko ma amina rabi bisimila Yusu an dɔn a k'a dɔn min ye le combat en bas l'état kiri jaabi a binna kiri jaabi san 2 o bilara a k'a dɔn min ye maa dɔ ye n'o ye Bayidi Darame a k'a dɔn san 2 k'a kan k'o kɛ kaso la jaabi bɔra ka bin nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye a k'a dɔn Bayidi Darame ni hakili b'a la jɛkulu dɔ bɛ yen n'a ɲɛmaa bɛ Mohamed Sherif Ayidara bolo i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o jɛkulu in ɲɔgɔn sama min ye Sherif kɔni ale ye ɲɛmaa ye wa k'a sigira sariya kɔnɔ a sigira bonya ni karama kɔnɔ min ye a k'a dɔn nka a bɛna ta ni Bayidi Darame ale kɔni disi gosi ni ka tila a k'a dɔn min ye k'a yɛrɛ kɛ maa ɲɛmaa ye o min kɛra a k'a dɔn a ye disi gosi n'o ye nka a bɛna ta Mohamed Sherif Ayidara CSDM a k'a dɔn jɛkulu in a yɛrɛ to o ye Mohamed Sherif Ayidara a b'a neni a bɛ kumakunda bɛɛ lajɛlen fɔ a ma a b'a jira k'a fɔ ko a y'i jagoya sigi de k'a sɔrɔ i k'a dɔn maaw ka danaya ma d'a kan min ye k'a sɔrɔ kɔnkɛrɛ de y'a sigi wa i k'a sɔrɔ k'a sigila jɛlenya kɔnɔ wa i k'a dɔn minisiri a bɛ sigi don min minisiri ka lasigiden bɛ yen wa i k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ sariya kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen sɔnna k'a fɔ ko Mohamed Sherif Ayidara k'a kɛra a k'a dɔn CSDM maa ɲɛmaa ye Bayidi Darame k'ale de wulila tile guan fɛ tile guan dere fɛ min ye a k'a dɔn kumakan sugu bɛɛ lajɛlen nɛni sugu bɛɛ lajɛlen lajaba sugu bɛɛ lajɛlen min ye a k'a dɔn k'o ta ka CSDM a maa ɲɛmaa sɛgɛrɛ a bɛ kumabaw fɔ min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ dandɛmɛ walew kɛ min ye a k'a dɔn Lamini Ture min ye a k'a dɔn kabini waati min na nin ko ye kabini Lamini Ture dɔ tun bɛ yen ale kɔni bɔra a ɲɛmaa la ɲɛmaa a k'a dɔn kalafili kɔnɔna na u nana ka na ta k'a di Mohamed Sherif Ayidara ma i k'a dɔn min ye Mohamed Sherif Ayidara ale kɔni tun b'a ka baarakɛla a k'a dɔn n'o ɲɛmaaya fari ye bawo danaya tara ka d'a kan min ye a k'a dɔn tɔndenw fɛ nka a bɛna ta min ye Bayidi Darame ale kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a yɛrɛ ma sigi a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ fɛn min wele a k'a dɔn nanzarakan na ko autoproclamé k'a yɛrɛ kɛ a k'a dɔn maa ɲɛmaa ye k'a sɔrɔ tɔnjɛkulu ma sigi ayiwa a gɛlɛyara o an dɔn min ye o nɛnibaw ye ale ni muso dɔ bɛ yen ko Maro Darame ninnu kɔni ye kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ ka jogo sugu bɛɛ lajɛlen da Sherif la Sherif Ayidara ale kɔni Mohamed Sherif Ayidara ale ko kuma ta bila dagirinda la a ko n tɛna bila ninnu fɛ koyi min ye a k'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ sariya jamana de don an ka bɛ jamana min kɔnɔ maa neni a ma daga an ka tabiya la wa i k'a dɔn min ye diinɛ bɛɛ lajɛlen y'a kɔn wa sariya yɛrɛ y'a kɔn ne tɛna
da kɛ nenni ye i ka dɔn awa min ye kiri de bɛ se k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na Mamadu Sherifu Ayidara a taara ka taa da awa k'a dɔn bɔgɔ jeninen kan o jaabi bɔra min ye awa k'a dɔn commune 3 min ye fo ka taa se commune 6 ma jaabi bɔra o y'a jira k'a fɔ ko Badi Darame min ye awa k'a dɔn san 2 kaso a bɛ tila ka miliyɔn sara. Ayiwa o t'a bannen Maro Darame i k'a dɔn ale ta ye san 1 ani a bɛ fɛn fitinin dɔ sara. Bisimila. O tuma a ko min filɛ nin ko nin ye a selen a dan na min ye kiri kɔni kɛra min ye a bɛ k'a dɔn CSDM ko yalima u na a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la u na sɛbɛn kɛ walasa a bɛ k'a dɔn min ye a bɛ se ka extradé wa o ti dɔwɛrɛ k'a bɔ Faransi yalima k'a bɔ a bɛ k'a dɔn jamana kɔfɛ ka na n'a ye a kana kaso kɛ yan. Bisimila. Ala k'an kunnaja nin sɛbɛn min ye Lasiri Kulubali ni ale ka fasiri an y'a bɔ le combat kɔnɔ. Le combat an y'u fɔ dantɛ foli min na fɛn min 22 septembre ye ne bɛ ale ta 22 septembre min n'a bɔ ko 1887 ye nin ye bi alamisa utukalo tile 5 2021 sa an bɛ o la ja karija daminɛ nin y'a ka sɛbɛn ye fɛn min ye duwakun laban in na kɛrɛnkɛrɛnyana n'a bɛ sibiri kofɔ sa kɔni sɛbɛkɔrɔ surula Bamakɔ a gɛlɛyara dɛ fɛn min ye du 29 a ye tiɲɛni don olu bɛɛ lajɛlen kun maa 6 banana maa 1 dor'a la ji taara ni mobili 5 ye. Allahu akbar. U b'a fɔ ma ko changement climatique inondation nu ji walanganda ka mobili yɛrɛ ye ji bolo ka taa anw m'a ye jamana wɛrɛw de la nka ka mobili ye ji bolo ka taa Mali kɔnɔ yan n'a ma ko nun jateminɛ a ma ɲi dɛ a banna tiɲɛ yɛrɛ la an ka kin kɔnɔ ni fɛɛrɛw ma kɛ ka jiboli siraw bɔ ani ko a bɛ gɛlɛya a banna baasi tɛ n'i y'a lajɛ fɛn min kɔni ye dusukasi a bɛ du caman kɔnɔ sabu ka d'a ka maaw degunna kosɛbɛ ji walankatara ka don maaw kan n y'a fɔ cogo min na du 29 o de sera ka sɛbɛn fɛn min ye maa 6 banana maa 1 dor'a la ji taara ni mobili 5 ye ja karija daminɛ ale ka kumana ka bɔ 22 septembre kɔnɔ ko nin ko a gɛlɛyara kosɛbɛ sa kɔni a benna kosɛbɛ sa nana ji woyo kɔni bonyana fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'a jateminɛ cɛnni caman kɛra min kɔni ye ayiwa gɛlɛya a ye maa caman sɔrɔ fɛn min ye an ka taa Kalabankura misiri bɛ n'o kama ko misiri verti i k'a dɔn mosquée verti fɛn min ye du 6 ye i k'a dɔn ji kɔlɔlɔ a yɛlɛla olu fana kan 30 mètres ɲamakɔrɔ fɛn min ye pɔntɔri de fa fɛ du 2 kɔni bɛ yen olu fana degunna kosɛbɛ fɛn min ye mobili 1 ye o fana taara Kalabankura i tɛmɛnen kɔ pɔntɔri de la BNDA fa fɛ ka taa ɲamakɔrɔya fa fɛ fɛn min ye du 12 kɔni ye i k'a dɔn ayiwa cɛnni belebeleba donna olu kun nɛfɛma arrondissement fana kɔfɛ Sebenikɔrɔ i b'a ye k'a fɔ du dɔ fana bɛ yen kɔlɔlɔ a yɛlɛla olu kan kosɛbɛ bolominɛn caman olu tiɲɛna n'an nana falajɛ o tɛlen an nana fa fɛ fɛn min ye du dɔw bɛ yen olu degunna kosɛbɛ mobili 4 ji taara n'o ye ayiwa o kin kelen kɔnɔna la lycée Zubɔyi fa fɛ i b'a ye k'a fɔ du dɔ fana bɛ bolofɛncɛn olu sɔrɔ kosɛbɛ Senu yɔrɔ min n'u b'a fɔ ko Lɔgɔkan yen fana du caman bɛ yen i k'a dɔn ji a ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ fɛn min ye Dawudabugu ye maa 1 kɔni tora Dawudabugu i k'a dɔn ayiwa o kɛra ɲɛnasiko belebeleba ye Torokɔrɔbugu fana gɛlɛyaba caman ye mɔgɔ sɔrɔ ka taa bila fɔ Jalakɔrɔbugu ji walankatara ka don ninnu bɛɛ lajɛlen kan fɛn min an yɛrɛ kɛrɛfɛ 13e arrondissement ji fana walankatara ka don olu kan a ye tiɲɛni kɛ hali olu ka sɛbɛn dɔw bɛ yen i k'a dɔn n'o bɛ biro kɔnɔ sɛbɛn ko fɔ ayiwa ji taara n'a caman ye fɛn min ye Kabala ye du 4 fana bɛ yen dɛmɛ sera ka don olu ma sabu ka d'a ka ji fana kɔlɔlɔ a yɛlɛla olu kan n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sibiri tɛmɛnen ani bi cɛ du 29 kɔlɔlɔ de y'u sɔrɔ k'u ka yɔrɔw tiɲɛ maa 6 banana maa 1 dora ji taara ni mobili 5 ye Allahu akbar nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ 22 septembre la an dɔn 22 septembre n'i y'o bila e ko an tɛ taa jɔ a la wa an bɛ taa jɔ a la an ka taa o kumana n'a ɲini Usumani Togo fɛ ani i ka yada an ka taa Ablaye pharmacie ne tun fɔ Ablaye fɔlɔ fɛ yen non an n'o ja Ablaye la dɛ i ye faute kɛ bamanankan n ye faute kɛ bamanankan na an n'o ja Ablaye la dɛ an bɛ taa Mariam Diallo de fɛ yen kolo tɛ nɛn na o Madame Maïga pharmacie kura verti an bɛ taa yen fɔlɔ n'an taara ye n'o o y'an bisimila bon n'a diyara an ye an bɛ taa groupe commerce la n'a ma diya an ye an b'a to yen quoi. Ma ka ɲi ne tɛna foyi da nin kan bilen kuma ɲɛna kojugu. Ça dépend. n ko kuma ɲɛna. Ça dépend n'a diyara an bɛ taa groupe commerce la. ne tɛ fɛn da nin kan koyi. n'a ma diya an b'a to yen c'est pas grave. n'i sera kurafɛti la ka ban o bɛ maa ta yɔrɔ bɔ o fana an n'a fɔ techniciens ye k'u k'an fifa. Inchallah. kosɛbɛ. nka an tɛ taa cogo si la n'an ma taa Kayi ka taa an ka cɛkɔrɔba k'a fo an bɛ ɲa k'a ka dugawu k'an ye an k'an ka dugawu bɛ cɛkɔrɔba ye
ala ka a mɛnna an kɔrɔ an ka fo y'a fo Kayi an dɔn an ka cɛkɔrɔba ɲuman hali bi ko ala ka sijan ni kɛnɛya di an ma amina an dɔn an bɛ don kɔrɔfɔ kɔnɔ o bɛ ɲɛ min an ka taa Kati Kati aw k'a dɔn min ye Katikaw ni sɛgɛn tɛ fila ye Katikaw sɛgɛnna k'a sababu kɛ mun ye aw k'a dɔn ka maa minnu bɛ yen n'u y'u sugandi min ye aw k'a dɔn maire minnu bɛ yen n'u y'u sugandi jaja aw k'a dɔn Katika hɛrɛ Katika ɲɛta aw k'a dɔn ninnu t'a fɛ koyi ani k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la min a bɛ maa dabali ban n'i ye Kati lajɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsinnen don Kati nka k'a kɛ de aw k'a dɔn Katikaw mana maa min sugandi u b'i bolo kɔni su Katikaw ɲɛna min ye aw k'a dɔn maire Yoro Wɔlɔgɛm ani k'a dɔn a ka conseil 3 i k'a dɔn awa n'o ye Buye Jalo ye ani Badara Alu Sangare min i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu minɛnen kɔ u nana ka na maa min bila u nɔ la an dɔn aw k'a dɔn maa yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko jabajɛlen don jaw yɛrɛ o ye so kwale ka tɛmɛ hali maa 3 ninnu kan kan galanga ba ti saga a kɛra baara ye Katikaw bɛ Buba Tarawele in fɔ ni Kati yɛrɛ tiɲɛnen ta dɛ maa wɛrɛ tɛ Buba Tarawele in n b'o f'i ye dɛ ayiwa ka Kati mairie tiɲɛ juguya ni fadenya ni taɲini wa dugukolo min bɛ ninnu bolo n b'o f'i ye dɛ a tɛ sɛbɛn kɔnɔ dɛ dugukolo min bɛ ninnu kelen kelenna bolo n'i y'a a bɛ yan ni Gawusugu bɔ ayiwa bisimila an dɔn min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye maire min bɔ yen n'o ye Wɔlɔgɛm min ye o kɛlen kɔ k'o minɛ ani k'a dɔn awa Buye Jalo k'a dɔn ani Alu Sangare ninnu Badara Alu Sangare ninnu minɛnen kɔ maa kɔni u y'u jigi da min ye adjoint kan k'a fɔ ko nana ko latɛmɛ an dɔn ni jaja aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o yɛrɛ ka ŋanamu ni o ka jugu ni maire ta ye min ye aw k'a dɔn awa min ye o kɛlen sa a jaja u y'a sɔrɔ kabini waati dɔ la maire min bɛ yen n'o ye Amala Aidara ye i ka dɔn nin cɛ in ko aw k'a dɔn min ye mairie ani trésor public cɛ sɔrɔ min n'a tun bɛ ka kɛ min a tun bɛ kɔminiya anw ka aw k'a dɔn jamana jigiɲɛba ma dɛ Kati jigiɲɛba Katikaw ka sɔrɔ kelen kun t'a la min ye aw k'a dɔn maa min aw k'a dɔn n'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ quittance minnu bɛ yen min ye aw k'a dɔn n'o nafolo kun kan ka don nin bɛɛ lajɛlen ɲagamina min ye aw ka dɔn maa wɛrɛ tɛ dɛ barakala so tɛ fila ye binaja don maa wɛrɛ tɛ Bubakari Tarawele don ayiwa nisani bisimila Bubakari Tarawele i ka dɔn ale min awa n'ale ye aw ka dɔn ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka Yoro Wɔlɔgɛm k'a coro Yoro Wɔlɔgɛm a n'a ka conseiller Yoro Wɔlɔgɛm min ye maire ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka don ka bɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a bɛ se ka ninnu joro cogo min ale yɛrɛ bɛ sigi mairie la jaja aw ka dɔn min ye i ka kɔlɔsi n'a faralen don i kana yɛrɛ yiri kan dɛ n'o kɛra i lebu bɛɛ lajɛlen bɛ yira jaja o y'a sɔrɔ awa min ye Bubakari Tarawele n'ale Asma CFP o tɔnden ye Sunbeli Bube Mayiga min ye aw k'a dɔn n'a ye Asma maa ɲɛma ye i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a y'o ka tɔnden dɔ ye dɛ min ye aw k'a dɔn Bubakari aw k'a dɔn dantɛmɛ walew mairie aw k'a dɔn URD tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn ni Yoro n'u minɛna Bubakari ale taara ka taa Masaba Cogo Bubakari taalen Masaba Cogo Yoro Wɔlɔgɛm aw k'a dɔn waati min na u bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli ye aw k'a dɔn min ye Yoro Wɔlɔgɛm ye ani conseil olu fana bɔra ni aw k'a dɔn daliya dɔw ye ani sɛbɛn dɔw ja Bubakari Tarawele ale jogo ka jugu ni nin tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan galanga nafolomugu min n'a y'o ŋanamu aw k'a dɔn a dan tɛmɛnen don dugukolo min n'a y'o ɲagami a dan tɛmɛnen don ani k'a dɔn awa min ye awa laalajugu minnu bɛ yen ani k'a dɔn waleyajugu minnu bɛ yen a bɛ min kɛla mairie kɔnɔ yen k'o dogolen tɛ maa si la min ye aw k'a dɔn Kati mairie yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn ŋanamu min n'o o dafɔra o bɛ t'i jɔ 100,000 la 100,000 morcellement aw k'a dɔn u y'o kɛ ka dugukolo aw k'a dɔn ka a mɔnɔw bɔ o dugukolo mɔnɔ bɔ k'o kɛra ni sonyɛni ye u yɛrɛ ye dugukolo caman sonyɛ o la o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn Bubakari Tarawele ale ko hami ye min ye n bɛna sigi mairie kɔnɔ i k'a dɔn ninnu kɔni dara ne bɛ sigi mairie kɔnɔ nka laban min ye jaja Bubakari yɛrɛ ka sonyɛni a n'a ka ŋanamu a n'a ka waleyajugu k'o ka jugu ni maire ta ye o tuma u y'ale fana
fana bila mandat de dépôt la min avocat ni ala sɔnna ma a bɛ taa yɔrɔ ninnu sɔrɔ yen u laban u bɛ tɛ wuli ka di ɲɔgɔn ma ye. Ayiwa bisimila. ɲɔgɔn yɔrɔ. A ko. n de fɛn fɔ n'o tɛ o kana. A ko gɛlɛyara. ni nana bi a bɛ gɛlɛya. A ko gɛlɛyara. a kɛra examen. Ayiwa. Baasi tɛ. A kɛra examen. Aa gɛlɛyara. i ka dɔn e ti taa ne ti taa. a laban ninnu u bɛ bɛn ye o. Ayiwa n'a ma bɛn kɛnɛ kan. n'a ma bɛn nka mairie baara. a na bɛn kaso bon kɔnɔ. Kan kalanka. a banna ala k'an kunna ja o de y'ale ka fasiri ye. Awɔ o de an b'a fo i ka dɔn dan tɛ foli min na ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn kama ko le challenger i ka dɔn jɛkulu dɔ fara ɲɔgɔn kan muso jɛkulu don fɛn min ye muso taala don min n'a bɛ farafina muso taala don ko fɔ juillet kalo tile 31 i k'a dɔn k'o kɛ don ye ka fara ɲɔgɔn kan ka farajɛla fanga k'a senkɔrɔma don min b'a to i ka dɔn jamana marabaaw baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na u ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na. An kɔrɔ ma ko monument de la paix fɛn min ye bɛn ni kelenya o tamasiyɛn ye o ye ayiwa sibiri juillet kalo tile 31 fɛn min kɔni ye muso ninnu bɔra i k'a dɔn ayiwa ni ka senkɔrɔma dondo ta ka farajɛla fanga ni ka o sɛkɛrɛ u b'a fɔ i ka dɔn jɛkulu ma ko les femmes ambassadrices olu kɔni nana i k'a dɔn ayiwa k'u kɛ ciden ye min kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ fɛn min b'a to ale bi k'u sen don Maliko la Mali basigili ko ka se ka u sen don o la jɛkulu caman olu de farala ɲɔgɔn kan muso jɛkulu don ni ka nin jɛkulu belebeleba in sigi sen kan ko les ambassadrices i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye n'a ɲɛmaaba ye madame Sise Aminata Kulubali ye u farala ɲɔgɔn kan ni ka taa fɛn min ye monument ayiwa de la paix ka taa yen nɔ ka ŋaniya jira kɛ u caman nana a bɛ muso 100 caman bɔ u bɔra i k'a dɔn Mali fa bɛɛ fɛ k'a ye ka taa bila fɔ Kidali ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a la u ko dɔwɛrɛ tɛ u nana monument de la paix la ayiwa n'i ko la paix o bɛ hɛrɛ ani basigi de ko fɔ ka se ka na ŋaniya jira ŋaniya in tɛ dɔwɛrɛ ye olu musow ka dɛmɛ an'u ka dɛmɛ bɛ farajɛla fanga maa ɲɛmaw ye k'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ min b'a to i k'a dɔn farajɛla fanga kɛcogo bɛ ɲɛ cogo min na min b'a to wote minnu n'olu b'a la ka na yusu olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ i k'a dɔn kɛcogo ɲuman na Mali ka se ka basigi ɲɛmaaba madame Sise Aminata Kulubali a y'o kuma fɔ a y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ fana tɛ fɛn min ye farajɛla fanga ye waati de don waati min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ni jamanadenw ma ɲɔgɔn faamu a waati a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛw ye minnu bɛ se ka yɛlɛ jamana kan ala k'an kisi o ma o fana waasa farajɛla fanga in bɛ se ka tɛmɛ cogo ɲuman na olu ambassadrices olu kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ka weleda kɛ maliden bɛɛ ma bɛɛ k'i bolo da i dusu kan bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jamana baara min b'a to i ka dɔn farajɛla fanga in a kɛcogo bɛ ɲɛ cogo min na jamana bɛ se ka basigi cogo min an bɛ se ka wote ɲumanw sɔrɔ cogo min na président ka sigi i ka dɔn baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni don n'a nataw la k'u tɛna danni ma u na baara caman waleya min b'a to u ka ŋaniya ye min ye n'o ye bɛn ani kelenya ye ani ka farajɛla fanga maaw dɛmɛ k'o baara u tɛna sɛgɛn o la nin kun ye sɛbɛn ye i ka dɔn Burama Kamara ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ le challenger kɔnɔ bere danbele min ye Titibugu la dugutigi ka kankɔrɔtigi don ka taa se Jibril Male ale juge de paix ale bɛ dire an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Antoine min ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka sɔrɔfɔ kɔnɔ denmisɛnnin min n'a ka di maaw ye bi denmisɛnnin min a bɛ k'a dɔn n'a ka wulikajɔ ka bɔ an ka dɔnkilida sen na n'u b'a wele a bɛ k'a dɔn ko Derkeb dɔw b'a fɔ ko Docteur Keba min ye i ka dɔn Docteur Keba o tɛ dɔwɛrɛ Amadu Kebe i ka dɔn alias Derkeb Antoine k'a bɛ bolola koyi cogo di ani a ka blogueur n'o ye Aziz Mayiga min ye u kɔni ye ninnu jɛ min ye maa dɔ bɛ maa minnu n'u ko lama dɔn min ye k'a dɔn Docteur Kebe maa dɔ de y'u minɛ yan maa dɔ de y'u minɛ baasi tɛ ko Derkeb accompagné de son équipe et du blogueur Aziz Mayiga a été enlevé par des hommes armés non identifiés. maa dɔw u y'u minɛ i k'a dɔn maa minnu n'olu kolama dɔn min ye a k'a dɔn nin ko in dɛmɛna a kɔrɔ marabolo dɔ la n'o ye a k'a dɔn Didi ani k'a dɔn Rinde Jeff min n'u bɛ Tɔnbukutu mara fɛ ni anw ka dɔnkilidala kɔnɔ ye a k'a dɔn ni anw ka nin dɔnkilida denmisɛnnin ni a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'ale ka dɔnkilida kan mɛn a bɛ hakili jigin LL Cool J la a bɛ hakili jigin Tupac kan. I da seli yiri mɔ dɛ Tupac Dr Dre awa k'a dɔn min ye fo ka taa se P Diddy ninnu ma an dɔn a bɛ maa hakili jugu la P Diddy y'a jumɛn olu yɛrɛ pɛrɛ ko cɛ ka page tourner ayi ne ka page tourner an bɛ ninnu bɛɛ dɔn ayi an fana tɛ rap ko ninnu ɲɛ dɔn Tupac in kɔni e kɔni bɛ Jay-Z dɔn an b'o dɔn
Tupac in fana ka waati n b'o dɔn awɔ i tɛ P Diddy dɔn n t'o dɔn i tɛ LL Cool J dɔn n y'o fana to a mɛ nka n t'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la rappeur la n ye maa min dɔn k'o lamɛn kosɛbɛ o ye u ka fɛn sa minnu kun bɛ dɔnkili da Monsieur le Maire la tan Tata Pound ma o mais Amérique e bɛna n bɛ olu kɔni lamɛn kosɛbɛ bisimila Anon ani MC Amer MC Amer ninnu olu bɛɛ ye bisimila olu de y'a daminɛ o ani Ja Rule ninnu ni Eminem e da seli yiri mɔ a banna nka denmisɛnnin bɛ yen o ka dɔnkili ka di dɛ nka u yɛrɛ ko gɛlɛya sera ale ma Uzi Wozo kɛ ne da tɛ kuma na bilen Anon min ye aw ka dɔn nin ma kofɔlen n yɛrɛ la Dr Keba ale ye aw ka dɔn min ye a kun kan ka taa Gourmara Rose a bɔlen kɔ aw ka dɔn Tombouctou sira fɛ min ye alamisadon juillet kalo tile 29 san 2021 a kun kan ka taa i ka dɔn ɲɛnajɛ la ye waati min na u y'a minɛ sa u kɔni aw ka dɔn a n'a ka blogueur u y'o olu to u bolo min ye aw ka dɔn ka ani a ka chauffeur kɛ o ni mobili kɔni bila min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn min ye a kanuba minnu bɛ yen a n'a ka soma minnu bɛ yen olu bɛ kamana gan na bi dɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la u ye maa caman olu kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ bi min ye aw ka dɔn ni maa kofɔlen ne Dr Kebe Der Kebe a bɛ se ka ye cogo min na a yɛrɛ nana plaisir ka émission na don la kosɛbɛ télé fait chanson kɔni kosɛbɛ Aramataba cɛ plaisir a nana ka émission na don la ayiwa n'a mɛn Anon min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mali ye aw ka dɔn a denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu ye rap kanu minnu ye Dr Kebe olu kanu min ye aw ka dɔn bɛɛ lajɛlen hamina a waati maaw kamana guanna min ye aw ka dɔn téléphone kun tɛ donna cogo si la min ye aw ka dɔn ko internet kun tigɛlen don fɛn bɛɛ tigɛlen don nka maa minnu bɛ yen n'olu bilalen don a ko ɲɛma u ko aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la négociation kɔni bɛ sen na o ti dɔwɛrɛ k'a ɲini a bɛ se ka kaana bila cogo min na nka maa minnu y'a minɛ tiɲɛ yɛrɛ la o ma lakodɔn fɔlɔ an bɛ dugawu k'u ye nka ɲinini kɔni bɛ sen na baasi tɛ o tuma an b'a fɔ Dr Kebe ala k'a nɔgɔya ye a kana na ɲɛnajɛ n kɔrɔkɛ fana bilara ayiwa jɔnni pɛkɛ nka n'an ma fana ma fɔ n kɔrɔ ye k'a ka nɛni ninnu dabila n kɔrɔ ka kuma ninnu dɔw tɛ se ka lamɛn yɔrɔ kɔni ni si sera nin hakɛ la o cɛ man ɲi dɛ nkɔrɔ ne yɛrɛ ye pɛkɛ n ka fɛn dɔ lamɛn seconde kelen y'a bɔ a la n'an kɔrɔkɛ don a y'a faamuya o ja u y'a fana kunsigi tigɛ maa fana b'i kɔrɔ la de o u y'a fana kunsigi n bɛ pɛkɛ n'o a bɛ san 30 a kuma ɲɛna i ɲɛ bɛ Mali kaso baasi tɛ Kidal ninnu ni Tawudeni ninnu Kejoroba ninnu n'a fɛ kaso tɛ pɛkɛ ma min kɛ n'u kun kɛɲɛna opération na suyɛni na Manden n'i kun kɛɲɛna Côte d'Ivoire i tun bɛ pɛkɛ n'a ka groupe wele u bɛ taa suyɛni kɛ ka segin nka a tubira ka segin Ala ma nka a bɛna ta ni ma se ka bɔ n kɔrɔ la o tuma ana dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di n kɔrɔ ma Youssou ne bɛ sɛbɛn da hali waati koron bɛ sɛbɛn kunkurunin don le pays jamana an b'ale ta le pays min n'ale kuma bɛ i ka dɔn k'a ye fɛn min ye ayiwa n'i taara tunga fɛ ni tunga ma ja a dɔw b'a la n'i seginna ka na Mali la i bɛ taa fɛn kelen min ɲini n'i sɛbɛ don baara ma kosɛbɛ n'i fana dɛmɛna i bɛ se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ yan i ka dɔn dɔw de y'o hakilina sɔrɔ fɛn min ye denmisɛnnin maa 1000 ɲɔgɔnna i ka dɔn tunga kɔni n'a taara n'a gɛlɛyar'u bolo maa 1000 ani maa 50 ni maa 6 olu kɔni segira ka na formation k'a k'u kunna ayiwa ni ka se ka minɛnw d'u ma k'u dɛmɛ u ka se ka baara kɛ Maliya ka faso k'a sɛbɛkɔrɔ nafa kosɛbɛ sabu ka d'a ka tungaw faso a bɛɛ lajɛlen ye fɛn yɔrɔ ye ni Ala ye yɔrɔ min diya i la i na sigi yen nɔ o fana fɛn min kɔni ye Kayi ye kabi utukalo tile 3 o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛ na nin denmisɛn ninnu i ka dɔn k'u bɛna kalan kosɛbɛ an ko ma ko entrepreneuriat ka se ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw sigi sen kan ani fɛn min ye gestion ye ka wari minɛ cogo ɲɛ a bɛna kalan olu caman na fɛɛrɛ ninnu kɔni sigira sen kan i k'a dɔn dɔ bɛna kɛ Kayi dɔ bɛ kɛ Jɛma dɔ bɛ kɛ Kita o fana fɛn min kɔni nin ko in ye coordination régionale de l'agence pour la promotion de l'emploi des jeunes APJ olu de ye nin baara ninnu boloda min b'a to an ka denmisɛnw fana kɛnyɛrɛye caw u bɛ se k'olu dɔn cogo min na i ka dɔn ka tunga ye k'a to yen ayiwa ka se ka baara kɛ faso kɔnɔ yan o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni olu baaraw daminɛ Kayi o kun ye sɛbɛn ye an ye sɛbɛnkunkurunin min bɔ le pays kɔnɔ Kayi an ka cɛkɔrɔba bɛ yen ani Njayi Sibi Maman National ale bɛ Kayi plateau an burankɛ fana bɛ yen ale ye douanier ye Solomani Bagayogo an b'a fo dan tɛ foli min na fo y'a fɔ Kayi
ka gouverneur o ndwa ke Musa Bala Sumare ana furumuso ana ka demba amu belajele dande folimina Yusu sebe kono nyongirla ya femi ni aywa sebe yamulo amna mi kono puma la selimana ma jekulu mbe na wule ko AMS INEMU ikaro amical des anciens militants et sympathisants de l'Union nationale des élèves et étudiants du Mali ayo olu ko ni la selimi ngonna la nabi talike gwelami nabe kalango ka Yusu Traoré femi AMS INEMU ko lu jekulu ye olu te politique tonye aywa nga wu hakilna ko ndi faso re ko belajele ko ngani geleabe wu hakilna di oka opana femi ayem tay ko wati mina fara ko ayem bi aywa chikaboy ko lu kono ma son o mafiefio o fana ayo gelea fana be ku fana ti jeni minye o de ka fogo lokol metru ko kuti aywa lokol de nga surveillance ke kuti examen masse kuti o koldo surveiller opana ko kata ma woro tamnu de lokol metre ko lu kana ko koldo surveiller e cadre examen na kuti jeno yi ko fere be ka ke benga ka se ka jamana nyemo ni lokol kramo ko do nyanje nyene ko mamin de lokol kramo ko ni o ta ko kata examen ke demisengu ayo ko be ke gele abay ko lu ko nga ay wala nyine minyi foni desekara o de ka fo jamana nyemo ulu ni kala nyemo nabe lokol metru ko fo olu ka se ka be ko nyine ko nga demsono ngoni ko lu balane do sabu ma fenge e ka do ko balugu ka kele o keme ko lo jugu yele me demso nga ko jugu baye o pana femi ngoni ma minu de lokol kramo ko lu kata bla lokol kramo ko nona ko te olu fela ko nga ay ko na kera ko atseka ke oko ko alibi ko mama dabe ko na ko be daka douala mimba to mali lokol ko abse ka sazaro to gomna AMS INEMU opana ko bi gouvernement wele ka lokol kramo ko wele ko fe bege ka se ka fo ko ke damuye mimba to anga demso nga here anu ko sinesigi obse ka sabati to gomna o ni ko laje ko ko ne kuna serle men ngoy na ko sebe olu ka barate dore ay ka barake mali ay wa ka uyere to sabu ka daka mali ambele jele de ko bureau de coordination AMS INEMU secrétaire général El Hadj Seydou Patrice P Damale chevalier de l'ordre national andon amba fulla se anga musukoroba ma no tanti awa jaray amba fu sanga ani wati minye ambe ekoni ya konen gene ka musukoroba e jako ya lasa awa amba amba fuga wale mando ka tanti nyamwe amba le fu awekado nyaman koro kurila amba fuka wale mando sanga ani wati no boray tanti asu bulga sumugula ka fulla se awekado nyugutu damama domba fu ya fu katimbal mugula nanyo fu ame sedu nantume tukuna agro industry sumela togo amba fu bozola lokol so karafe abe aleka wasi ka chane aywa basite abi soro dugula basite obana aywa Yusu ki refogi wala mando feminye ameta tribunal administratif la feminye aywa president Sango ame Sango fo aywa ka tribunal administratif barakala belajele fo e dande fo limina o tibane ngofe agibu boare nyere droake do CNDH ma nyemado amba fo ninga wala mando agibu boare anaka barakala be chagalaw be minu ngoni mi adamadiya joserew lu belajele kon lapasa anga folbe agebu boare Mohamed Bamba ale informaticien kuchala kapula amana ka dema be foka kuchala kapu belajele fo seru jara commerçant nga sigiro bene do nyamana ma commerçant no suguba kono anaka dema mu fo nyamana dande folum na seru jara o temene ngofe komana la sana tambaketa ka foka ena ani sebe el media nga folbe numbe anga musukoroba madam Jawara Bindu Kulubali aywa o be kuchala anga folibu be anade una mode umbe fagana keta ale transporter lagine place la jigorne parlement num befo jeka optique jibi jalo anaka chakalo be amara jagte amita buguni ka amara jagte fo buguni aywa petro jigi seme o PDG do ami amara jagte fo buguni ka bela jele fo asababula ikado groupe commerce ami foli kunche minye ikado aywa abla mega anaka ay fol e filla iba damne yoro de la soro ka soro amna mega Yusu Traoré klo nyegelejo ambe foli black kata pharmacie Kuraverti la